Ni kuma in b'a sɔrɔ a caman zigi bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na min bɛ walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. An b'a fɔ aw ye ko nin ye a kuma selen bakuruba kunnafoni fila don ka da tulo kan k'a fɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ diinɛko ni batoko ma a minisiri ye Saudiya jamana lasigiden bisimila an ka jamana kɔnɔ tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn dɔw la Magan jamana ani Mali jamana cɛ. O bɛ se ka dankɛnɛmaya cogo min maa minnu bɛ yen ni olu bɛ kɛnɛya nasira ka labɔw la u ka jɛkulu coro ɲɔgɔn bɛ wele ko Antɛlafa u ka sigi kɛra kɔnkɛrɛ min senfɛ jateminɛ bɛ kɛ tɔ yɛrɛ walikelen jɛkulu yɛrɛ a sigili sariya sen minnu bɛ kɛ ka a labaara da bɛ don olu bɛɛ lajɛlen la kunnafoniw na kumabaw ye ninnu de fara bɛna kɛ minnu ka kunnafoni tɔw la ka lase aw ma sɔɔni aw dangana. Alamisa Octobre kalo tile 8 diinɛko ni batoko minisiri kura a ye Saudiya jamana lasigiden bisimila an ka jamana kɔnɔ a senfɛ Saudiya jamana lasigiden ni diinɛko ni batoko minisiri cɛ u ka kumaw bɔra fɛn minnu kan o ye tɛgɛnɔbila kan ka kɛ bɛnkan sɛbɛn minnu na Saudiya jamana ni Mali jamana cɛ jɛ fɛnɛ ka kɔrɔ don Saudiya jamana ni Mali jamana cɛ diinɛko kunkan. Nisɔndiya Saudiya lasigiden ye a jira k'a fɔ a y'o sɔrɔ ani minisiri ka sigi la a y'a ɲini minisiri fɛnɛ fɛ a ka dɛmɛ baaraw minnu kalifa mɛ a la Saudiya jamana fɛ a ka se k'o wale ani Mali jamana cɛ o bɛ se ka nɔgɔya an ka jɛ ka diinɛko ni batoko minisiri Dr Mahamadu Umar Kone lamɛn Sadio Sidibe ni Fuseni Keita ka kuma galamanina. Somada in na an nisɔndiya bɛ an ye Saudiya ambassadeur rencontré an fɛ yan an ka ministère kɔnɔ ne ni n ka collaborateur ni n ka secrétaire général ani maison de haji directeur ani n ka wariko ɲɛnababaga ani n ka chef de cabinet donc an sigira tarata an kɔrɔ bi ye lamisa ye an y'an bolo don baara kɔnɔna na malgré que ko ka ca parce que maliyɛnw ka kɔnɔli ka ca jo b'o bolo fana affaire religieuse an b'a ɲɛnamaya komi a kun ɲɛnamaya min cogo min na donc ɲɔ la an bɛ an kɔrɔkɛ fɔ min tun bɛ yan kunun ni a ye fɛn caman kɛ ministère ye bi anw bɛ ale nɔ na an bɛ tuuruna kɛ ale ka tuuruna nɔ na donc a ye fɛn caman b'ale kɛ an bɛna dɔ fara o tɔ kan donc an kumana fɛn caman kan an bɔra au conseil la an taara au conseil fo an bɛna taa église la catholique ni protestant an bɛna taa o bɛɛ lajɛlen fo bi malgré que journée chargée mais anw ka baara lo Maliyɛnw ye danaya ta ka la anw ka ko dɔ le kɛ anw ka bonya tɛ anw ka jɛnya tɛ anw kalanden tɔ bɛɛ lajɛlen ye donc an kan k'o baara le kɛ hali aw man k'a fɔ ko anw ni ce parce que an b'o baara de la anw jamana ye min kɛ anw y'an tɛ se ka kɛ jamana ye o kosɔn an ye ko kalaso ka baara tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ne le ta ka di ka tɛmɛ bɛɛ kan tɔw le bɛ baara kɛ ne le b'a tɔgɔ sɔrɔ donc n'i bilara o place la i bɛ siran Ala le ɲɛ fɔlɔ k'a lɔn Ala min ye danaya ta ka lajɛ kan a bɛ ɲininka lahara kaburu kɔnɔ a bɛ ɲininka e kelen a bɛ ɲininka e baara kɛ ne ka diinɛ ni ŋaniya ye e bɛ tilen diinɛ bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ jamana ka tilen cogoya kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma dibi baara kɛ donc ani Saudiya ambassadeur Somada na a ye an nisɔndiya kosɛbɛ parce que mémorandum d'accord d'entente dɔ bɛ yen n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye ani Saudiya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a ko kun daminɛna mais anw sigira dɔrɔn an y'a ɲini k'a ɲɛnamaya donc o kɔnɔna na an ye fɛn caman fɔ o bɛ tɛ se ka fɔ yan donc maison de haji kura an b'a fɛ a ka taa site kura kan ka bɔ ni yɔrɔ na yɔrɔ min a degunnen don kosɛbɛ donc au conseil fana mara fana ko ka sey la ka di au conseil ma mais o terrain ni o bɛ terrain wɛrɛ kan min cogo man ɲi kosɛbɛ o y'a ɲini ko an ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka o terrain fana terrain wɛrɛ ɲini an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ diinɛw ye diinɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔna na an bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ malidenw ye maliyɛnw denw sɛgɛra maliyɛnw mako banna an ka baara kɛ ka yiri o la ni Ala sɔnna ma anw tɛ an bɛna baara kɛ ni ŋaniya min ye Ala bɛ sɔn k'a to an ka nɔ bɔ inshallah an bɛ aw yɛrɛ fo k'aw barikala. Sɔgɔmada in na Sibiri Octobre kalo tile 10 Conseil national du patronat du Mali CNPM lajɛkɛso kɔnɔ min tɔgɔ dalen don Musa Maribala Kulubali la jɛkulu dɔ ye a ka sigi kɛ ye jɛkulu min wele ko Association nationale des techniciens de labo pharmacie et d'assainissement Antelfa o y'a coro ɲɔgɔn kɔnɔ ye sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye tile 2 kɔnɔ ka lajɛ ka jateminɛ kɛ
sariya se minnu bɛ yen ni olu seginga ka kɛ u ka k'u kurakuraya u kurakurayalen kɔfɛ k'u don bala o tɛmɛnen kɔfɛ jɛkulu yɛrɛ a sigin bɛ sariya se minnu ka walikelen sariya se minnu bɛ kɛ ka labaara ka caman fɔ ɲɔgɔn ye o la Abdulkarim Sakɔ ni Daramani Maliku kun bɛ yen Sherifla TV Jabaranin tɔgɔ la. A bɛ fɔ min ma Association nationale des techniciens de labo pharmacie Antelfa n'o ye dɔgɔtɔrɔya sira kan maa minnu ka baara ɲɛsin laboratoire baaraw ma ani pharmacie kɔnɔ baaraw ni ye u ka kulu ka sigiba ye n'o ye congrès ye laɲini min b'a la o de ye k'a fɔ sariya min bɛ kɛ ka baara kɛ u ka tɔn kɔnɔna na n'o ko textiw ka se ka na olu lajɛ yɛlɛma min kan ka don o sariya bolo dɔw la k'o yɛlɛmaw don o baaraw la ka kɛ ni diɲɛ tɔnbaw ka taabolo kura ye diɲɛ kɔnɔ n'o ye normes internationales ye a baaraw bɛna kɛ sababu ye fɛnɛ ka bureau kura sigi n'o bureau kura bɛ baara kɛ san 3 kɔnɔna na ka kɛ ni association yɛrɛ ka bɛnkanw ye Mali infirmières a cɛman n'a musoman olu ka tɔnba n'o ka ordre ye o ɲɛmaa kun bɛ kɛnɛ kan a fana y'a ɲini tɔndenw fɛ k'a fɔ u bɛɛ lajɛlen k'u sen don baara in na a ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma tɛgɛdegiɲɔgɔnma kɔnɔna na walasa tɔn ka laɲini ye min ye baara kɔnɔ u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na. Antelfa mɔgɔw u bɛ ka ni congrès in kɛ bi k'a yira k'a fɔ an kun ye san 3 tɛmɛnen an tun ye papiyew kɛ ka fɛn dɔw sɛbɛn a kɔnɔna la sariya minnu kan ka bato wari minnu kan ka sara kalo o kalo bureau kan ka fɛn minnu kɛ ayiwa an bɛnu mɔgɔw wele o san 3 kɔfɛ k'a yira mɔgɔw la ayiwa aw kun ye fɛn minnu kalifa an na ni san 3 in kɔnɔna la an y'o kɛ o fɛnw filɛ na an ɲɛkɔrɔ an bɛ fɛ ka fɛn minnu falen o fɛnw fana filɛ ni mɔgɔw sɔnn'o ma o bɛ kɛ ni mɔgɔw ma sɔn mɔgɔw bɛ fɛ fɛn min ka kɛ an b'o kɛ donc ni jɛkulu min filɛ nin bi ɲɔgɔn ye min bɛ ka kɛ nin bi nafaba de b'a la. Antelfa ɲɛmaa yɛrɛ o y'a yira k'a fɔ ko wajibi do tɔn ma a k'a yɛrɛ kɛ ni diɲɛ tɔnbaw ka sariyaw ye n'o ye normes internationales ye k'o dɔ ye système LMD ye k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye tɔn ma a n'a kɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ma ka se ka ko kɛ u yɛrɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na baara a bɛ se k'u nafa cogo min na a labanna ka welewelekan kɛ ka ɲɛsin tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ lajɛlen ka tɔn ka baaraw ɲɛnamaya i n'a fɔ bɛnkan ye min ye u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ko walasa tɔn a bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na. Ko tɔndenw ma ko kɔnɔkulu de bɛ jɛ ka bi fɔ donc il faut que u ka ye activités la il faut que u ka bɔ u tɔgɔw sɛbɛn an mago b'u ka cɛsiri la parce que an bɛna gafe minnu lajɛ il faut que u kana saliya u ka lajɛli kɛ pour que gafe ninnu fɛn ka k'a kɔnɔ an bɛ se ka minnu pratiquer an bɛ se ka minnu appliquer diɲɛ sereke 4 bɛɛ bɛ LMD de la donc o LMD nin fɛnɛ n'a ka exigence de don donc an b'o de tan kan ka labɛn sisan bɛɛ kan k'i ka taabolo yɛlɛma ka bɛn n'o ye pour que i ni tɔw bɛ se ka kan kelen fɔ. K'a ladɔnniya k'a fɔ Antelfa ka ni tile fila baara n'o ye congrès ye a baaraw bɛ kuncɛ sibiri octobre kalo tile 10 san 2020. Centre national des œuvres universitaires Senu sanfɛ kalansow ka gafe ɲɛnabɔli jɛkuluba do u ka ladala lajɛ tako 20 kɛnɛ sigira senga ka bɛn ni alamisa octobre kalo tile 8 ye sigi nzɛnfɛ jateminɛw kɛra baaraw minnu bɛ ka kɛ Senu fɛ san 2020 kana se san 2020 daminɛ kana se bimɔ olu bɛ danga bɛn na o tɛmɛnen kɔfɛ Senu yɛrɛ ɲɛmaaba kalo 6 fɔlɔw minnu dɛmɛna san 2020 in kɔnɔ baaraw minnu kɛra o la ani baaraw minnu bolodan bɛ san 2021 kɔnɔ ka da don fɛnɛ na tiɲɛ do coronavirus bana kɛra sababu ye ka degun lase cakɛda caman mɔ nka nata bɛɛ Senu sera ka minɛnkuraw sɔrɔ ka bila a ka bolo ka baaraw nɔgɔya Mali sanfɛ kalansow bɛɛ lajɛlen la an ka ɲɛmaaba ka kumaw lamɛn kuma galamani na Sadio Sidibe ni Fuseni Keyita bolo. Sɔgɔmada in na an bɛ baara min na ni Senu administrateurs bɛ baara la walasa san 2020 kɔnɔ Senu na baara minnu sera ka kɛ kalo 6 fɔlɔ kɔnɔ k'o yira administrateurs la k'u hakilinantaw dɔn walasa baara tɔ taabolo bɛ kɛ cogo min na kalo 6 fɔlɔ min tɛmɛna an ye baaraba fɔlɔ min kɛ kabini san kalo fɔlɔ mois de janvier an ye baarakɛminɛn dɔ bila bɔlɔlɔ sanfɛ o b'a to an ka ekɔliden kuraw u tɛna fɔ kabala walasa ka na u ka demandes bila kabala parce que san tɛmɛnenw na o tun ye gɛlɛyaba de ye ekɔlidenw kan sisan bɛɛ bɛ se k'i to i ka so k'i ka demande de bourse bila an y'o baara kɛ o baara o ekɔlidenw o y'u lafiya kosɛbɛ baara filanan fana an ye min kɛ o ye an ye Senu bolofara dɔw an y'o dɔ sigi Bamako ka dɔ sigi Kulukoro o fana b'a to ekɔlidenw hali ekɔli karamɔgɔw n'u mago bɛ Senu na Senu bɛ k'u kɛrɛfɛ u mago tɛ bilen ka na fɔli kabala parce que kabala yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na bon u siyɔrɔw fana na an ye a fɔ min ma ko internet an y'o labɛn siyɔrɔ ninnu na
walasa ekɔlidenw k'u t'u siyɔrɔw la u ka se ka ɲɛɲini kɛ o sanfɛ dɔnniya ɲɛɲini u ka se ka ko caman kɛ donc an y'o o baara damadɔw boloda kalo 6 tɛmɛnen kɔnɔ ni baara misɛnnin wɛrɛw bolodara mais n'Ala sɔnna an hakili la san tɔ kɔnɔ yanni san ka ban an ɲɛɲini tɔ an b'a lajɛ k'u sabati kalan kura donni na sisan an ye min kɛ komi an kun ye ekɔlidenw siyɔrɔ a kun datuguna banako la an bɛ k'u dayɛlɛ mais an bɛ ka laɲini bɛɛ fara ɲɔgɔn kan walasa a ka dayɛlɛ kɛnɛya kɔnɔ ekɔlidenw mana don a kɔnɔ u kana se ka bana sɔrɔ o baaraw bɛ ka kɛ bon hali u siyɔrɔw fana na labɛnniw caman bɛ ka kɛ siyɔrɔ ninnu na walasa ka baaraw kɛ fan minnu tiɲɛnen don k'o fanw labɛn parce que halisa an bɛ san 2020 an bɛ san kura in de kɔnɔ an bɛ k'o baaraw da yanni san kura yɛrɛ ekɔlita kura o ka se ka s'an ma senu ka baara an b'an sigi ka lajɛli kɛ kuma o kuma fɛn fɛn bɛ se ka ekɔlidenw lafiya an b'o kɛ an ye o fɔ sisan u mago tɛ bilen parce que dɔw tun bɛ s'anw fɛ yan kabini 6 heures du matin u mago tɛ k'o kɛ bilen u b'u t'u ka so ka u ka papiyew bila u bɛ se k'u t'u ka so fɛnɛ hali n'u mago bɛ ɲininkali dɔ la i n'a fɔ n bɛ fɛ ka kibaruya dɔ ta n ka bourse ko kan n bɛ fɛ ka kibaruya dɔ ta n ka sɛbɛnko dɔ kan hali n'i ma na i bɛ se tuguni o bɔlɔlɔ in sanfɛ i bɛ se k'i ka ɲininkaliw sɛbɛn o kan n'i y'a sɛbɛn dɔrɔn i bɛ laminɛ bon an ye a essayé ka bolifɛn dɔw fɛnɛ ɲini walasa u ka transport ko o fɛnɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na donc an y'o o baara ɲɔgɔnnaw kɛ donc n y'a fɔ cogo min na u ka siyɔrɔ ninnu fɛnɛ an bɛ ka halisa an bɛ k'olu lalaga walasa a bɛ ɲɛ cogo min na jamana kɔnɔ ale ni kɛnɛya mɔgɔw u ye fɛɛrɛ minnu fɔ i n'a fɔ masiki ko fɛɛrɛw i n'a fɔ tɛgɛkojila an y'o fɛɛrɛw tigɛ an ka siyɔrɔw la k'o fɛɛrɛw tigɛ an ka bisiw kɔnɔ bon ekɔli karamɔgɔw fɛnɛ olu ka yɔrɔw la olu fɛnɛ y'a fɛɛrɛw tigɛ walasa ni ekɔlidenw na n'u bɛna kalan kɛ u ka se ka kisi bana in ma cogo min na laɲini ye min ye sisan ekɔlidenw de mana na u mana ye olu de ka a taabolo ninnu u ka sabati walasa u bɛ se ka kisi cogo min na i b'i yɛrɛ kisi i bɛ mɔgɔ wɛrɛ kisi. An ka jamana lakana tigilamaw ka babu sendigiya bɛ yɔrɔ min na ni o ye Diripa ye u ye kunnafonidilaw wele ka se ka ɲɛfɔli kɛ u ye wale dɔ kunkan wale min ye Mali juguw ka wale ye ka ja kɔrɔw ta k'olu baratu k'u bila bɔlɔlɔ sanfɛ jaw minnu na ni Mali finitigilakaw sɛbɛkɔrɔ degun bɛ u bolo a ɲirala k'a fɔ a ma dabɔ dɔ wɛrɛ kama ka Mali surasilakaw k'u bɔ u taabolo kan jango u bɛ se ka bila tiɲɛni na tajuru sara berew na ɲɔna k'o kɛ k'o ɲɛsin maa dɔw ma walasa o fana bɛ taa kɛ Mali yɛrɛ tɔgɔ tiɲɛna ye hadamadenya hakɛ lapasabaw bolo o laɲini y'o de ye Diripa ma ɲɛma ka fɔ la kunnafonidilaw welekun de ye u k'u cogo dɔ ja ninnu na ja ninnu yɛrɛ man ka cari u cari ni ka bali o de ye laɲini ye min bɛ se k'a to Mali juguw sago tɛ kɛ an ka jɛ ka ɲɛmaba ka kuma lamɛn a bɛ ka fɛn min fɔ ka sanga ni wale in ye. Ja dɔ de bɛ réseaux sociaux kan a ja man ɲi a cɛ ka jugu kosɛbɛ a ja bɛ mun de kan a bɛ Mali sɔrɔsiw de jira u bɛ nimakara la u bɛ tɔɔrɔ la u bɛ diɲɛ fɛn la mɔgɔ dɔw de bolo alors nin fɔ kun ye pour que aw ka faamuya mun de don a dabɔ kun ye pour que ka sɔrɔsiw ladimi ka sɔrɔsiw ladimi k'u ladimi walasa u ka taa kojugu kɛ u k'a fɔ Mali sɔrɔsiw u filɛ nin u tɛ se foyi la nin donc c'est pour que ka Mali sɔrɔsiw su ka kɛ mɔgɔ dɔw de kan ka kɛ dɔw de kan an tɛna sɔn an y'a faamuya ka ban jan min don an ɲɛ b'a la an ɲɛ b'a jan de la an tɛna bɛn o kelenni kɔnɔ donc journalistes wele kunnafonidira welekun de kɛr'o ye walasa u k'a faamuya c'est-à-dire fɔlɔ la u yɛrɛ kana kɛ sababu ye ka ja lase cogo wɛrɛ si mɔgɔ wɛrɛ ma u k'a faamuya k'a fɔ ko a ja man ɲi a laseli man ɲi et que maliyɛnw k'a faamuya ko a dabɔ kun wɛrɛ foyi de t'a la pour que ka sɔrɔsiw ni mɔgɔ wɛrɛ bila ɲɔgɔn na parce que ka sɔrɔsiw dimi k'u lafuni k'u lafuntɛni sɔrɔsiw y'a faamuya a tɛna kɛ ten filanan fana ka jira u la sɔrɔsiw y'o faamuya sɔrɔsiw bɛ k'u ka baara kɛ norme de la u bɛ k'u ka baara kɛ diɲɛ ka sariya bolo de kan parce que kɛlɛ fana sariya bolo de b'a la a fɔra ko ni mɔgɔ sara ka ban i ma kan k'i wasa don a la bilen n'i ye mɔgɔ minɛ i bolo ka ban i ma kan k'a fɔ k'i bɛ kojugu k'a la alors ni image ni ja in n'a b'a ye jatigɛfɛnw de don mais comme an tɛ sɔn o ma donc an tɛ fɛ maliyɛn fana ka na dimi an nɔfɛ a la an tɛna bila ɲɔgɔn na
parce que minnu y'a dabɔ k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ u b'a dɔn u y'a kɛ mun de kama an tɛna sɔn an ɲɛ b'a ja la de a jan na déjà a fɛn yɛrɛ fɔ kun yɛrɛ de y'o ye alors donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'a ye nin ja façon ye a bɛ ɲini aw de fɛ ala ni kira yɛrɛ kama a kana kɛ sababu ye k'a lase yɔrɔ wɛrɛ kɔnɔ a y'a dan aw yɛrɛ ka niveau la parce que a kɛ kun ye pour que k'an bila ɲɔgɔn na sɔrɔsiw tɛna sɔn an y'a faamuya ni an ma sɔn ka ban aw fana population aw fana sɔn vraiment mɔgɔ ka aw gini ka parce que olu ka nanu ka to de b'o la mɔgɔ dɔw de ka nanu ka to de b'a la donc a kana sɔn ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ a man di aw yɛrɛ ye sɔrɔsiw y'a faamuya k'a fɔ ko u ye ja minnu ta u ye ja ta k'a miiri k'a fɔ ko yɔrɔ kura de don alors que sɔrɔsi image ko ja kɔrɔkɔrɔlen don buka wɛrɛ ja de don alors u taara buka wɛrɛ ja de ta ka miiri k'a fɔ ko o ye yɔrɔ wɛrɛ fɛn ye donc k'a fɔ ko d'abord sɔrɔsiw tɛ se ko la tɔ ninnu bɛ ka se u la yɔrɔ bɛɛ alors o bɛ na ni population ninnu fɛn tigɛli ɲɔgɔn na nin si tɛ tiɲɛ ye k'a fɔ aw ye ka bɔkɔlɔ dɔn an ko yɔrɔ min ko bi an bɛ ka yɔrɔ min ko fɔ bi mali sɔrɔsiw u bɛ ka sebaya de sɔrɔ mais an bɛ segin a kan mais tant que an ma kojugukɛla bɛɛ de kɛlɛ alors kojugukɛla kelen bɛ se ka to an cɛ la ale bɛna kɛ bubu a ye fɛn na mɔgɔ ɲɛ b'o yɔrɔnin de la sinon sɔrɔsiw aw ka sɔrɔsiw bɛ k'u cɛsiri ko baara kɛ a ye da u la ale bi aw ko jukɔrɔma tintin. fɔlɔmaw ni labanamaw kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye mɔdenkɛ Imama Useyini a fara silamɛya juguw fɛ o kɛra Kɛrɛbala dugukolo kan Irak Arbaïna o fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya k'o kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Imama Useyini ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ san caman bɔ Mali silamatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulubaw Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka denbaya la Bangɔni Janginɛbugu la an ba Haidara Tante Aisha Kulubali bi kɛnɛ in ɲɛnamaya ka kɛ tasibila ye ka ɲɛsin Imama Useyini ma maaba caman kun bɛ a kɛnɛ kan ka bɛn ni juma octobre kalo tile 9 ye sirifila misiri ba kɔnɔ an ka maa minnu kun bɛ Tata Ture ni Seydou Ɲarɛw don u ka sɔrɔlen filɛ. Arbaïna ale bɛ bɛn alakira mɔdenkɛ Imam Al-Hussein ale ka soma yɛlɛma tile 40 don ma ni nin don kɛrɛnkɛrɛnnen ni gɛlɛya minnu sɔrɔla ka sanga ni Imam Al-Hussein ka soma yɛlɛmali don ye olu bɛ ɲɛfɔ silamɛ jama ye ka mɔgɔw la faamuya ko kura alakira mɔdenkɛ a ka laɲiniw kun ye fɛn jumɛn ye ka ɲɛsin silamɛya ka ɲɛtaga ma. An bɛ Ala fo ka Ala barika la Ala min bi yirana an bɛ foli di aw yɛrɛ ma ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ Seyid Usman Madana Haidara an b'a fo ka barika la an bɛ Ala le fo hakilina min b'an na dɔrɔn o le ka an karamɔgɔ fo ale min kɛra nin bɛɛ sababu ɲuman ye ni an ba Aisha Haidara n'ale b'a a ɲɛnamaya san 10 kɔlen ni an ba Aisha bi a ɲɛnamaya n'a sera ni Arbaïna sera a b'a ɲɛnamaya an bɛ a ba Aisha fo k'an karamɔgɔ yɛrɛ fo ka ɲini Ala fɛ baara min kɛra Ala ka kɛ alijinɛ sara ye kuranɛ kalan ni duwawu minnu bɛɛ kɛra ka ɲini Ala fɛ Ala ka kɛ alijinɛ sara ye an karamɔgɔ sababu yara nin bɛ ɲɛnamaya jamana caman na bi. Alakira mɔdenkɛ ka fagali dusumakasa don do wa a bɛ to badabada la silamɛya tariku la n'o sira de ye san o san n'a don sera silamɛw bɛ wuli ka jɔ boloda diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali jamana kira somɔgɔw kanuna mɔgɔ minnu fɛ u bɔra iko kɔnɔkulu ka na Arbaïna don ɲɛnamaya an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madana Haidara ka misiriba kɔnɔ ɛlɛn ni ka mɔgɔw hakili jigi ka sanga ni nin don ye. Kelen kɔni sigira hakili jigi ne kosɔn ko ba min kɛra silamɛya kɔnɔ n'o ye alakira mɔdenw k'u bɔnɛ u ni na k'u faga k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kun foyi ye ka se ka mɔgɔw hakili jigi o la o tile 40 sabu ka d'a kan diinɛ o diinɛ n'i b'a ta f'i k'a ta sun kɔrɔ donc diinɛ sun ye alakira somɔgɔw ye o kumana olu ye fɛn minnu y'u sɔrɔ silamɛ ɲuman bɛɛ ani alakira somɔgɔw ka ɲuman ba bɛɛ u dusu bɛ kasi ka bɛn n'o dusukasi ye n'u nisɔndiyara waati na u bɛ nisɔndiya ka bɛn n'o nisɔndiya waati ye an b'o kɛnɛ de kan n'o ye alakira mɔden fagali Seydou Suya o tile 40 an b'o de kɛnɛ kan bi. Bon nin wale an b'a dɔn k'a fɔ silamɛya ka bɛ Ala ka diɲɛ da tiɲɛ ni nkalon de bɛ kɛlɛ la donc tuma dɔ la nkalon a bɛ se tiɲɛ na ka yanni ka waati se mais ni waati bɛ taa ɲɛfɛ tiɲɛ bɛna bange
o kɔni bɛ kɛ wagati min na o ye nkalon de ye Ala kɛra somɔgɔw la na komi n'a fɔ a y'a mɛn cogo min na k'a fɔ ko Useni tɛ seli a bɔra silamɛya la a bɛ tan mais bi a y'a lajɛ mɔgɔ miliyɔn joli de bɛ yen n'o bɛ taa ka taa Useni arbaïna in kɛ cogo min na mɔgɔ joli filɛ nin misiri kɔnɔ ni mɔgɔ miliyɔn joli bɛ ɲɔgɔnna kɛ. Wajulu dugawu ka fara jaw yirali kan minnu bɛ mɔgɔw hakili lajigi Imam Ali Useni ka fagali don na yaasa mɔgɔw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ degun ani ɲani min dara kira somɔgɔw kan kabiri lawale la. Ne nisɔndiyalenba de don ni kɛnɛ in kɔnɔ bi sabu ka d'a kan Imam Useni ye mɔgɔ min bɛɛ b'a dɔn kira bɔnna de don kisi nɛɛma b'a ma ale ye mɔgɔ mun ta k'a kɔrɔta silamɛ jamakulu cɛ la ko Ala kɛ mɔgɔ fɛ mun kɛra ninnu fɛ ban mɔgɔ la mɔgɔ mun banaw la bɛɛ b'a dɔn olu ti mɔgɔ denni sabula n'i y'a jateminɛ kira yɛrɛ bɔnnaw sɔrɔla Useni ni Imam Alassane de la comme an bɛ Useni de ka kɛnɛ kɔnɔ donc an bɛ nin waati mun na mɔgɔ mun mana se ka tugu ninnu ka taabolo kɔ vraiment Ala ye koba kɛ ye wa an ye ninnu ka kow dɔn an karamɔgɔ de fɛ n'o ye Aseri Sherif Usmane Madani Haidara parce que an kun b'a dɔn Asura kɔnɔ nisɔndiya caman bɛ yen mais an nana ye ja Asura su fɛnɛ an ka kira laban kisi nɛɛma ma o jeli o bɔnna o jeli bɔnna o don donc vraiment a ma nɔgɔ silamɛ ɲuman si ma o don su k'i ka kɔnta. Mais aw ladɔnniya k'a fɔ ni wulikajɔ minnu kɛra ka sanga ni nin don ye ɲɛnamayali ye a baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni an fa ani an karamɔgɔ ka sotigi muso ka wulikajɔ ye n'o ye Aidara Aisha Kulibali ye olu minnu ka wulikajɔ bɛnna silamɛya ɲɛtagali sabatili baaraw ma. N ka kuma ka laban ye mun ye n bɛ foli kɛ an ba ɲuman in na n'o ye tante Aisha Kulibali Madame Haidara ale mun kɛra ni kɛnɛ sababu ye a ma kɛ foyi kama fo sini lahara jɔ don ale ka se ka bɔda dɔ sɔrɔ k'o ɲɛ Useni ka kɛnɛ ɲɛnamaya sabula mɔgɔ mun mana kɛ kira bɔnnaw fɛ o y'a dɔ ye mais n'i y'olu kɛ mɔgɔ dɔ ye u kun b'a fɔ ne ye karamɔgɔ Haidara muso ye o b'a bɔ mais u m'o yɛrɛ bonya yira u la m'o titiri da u tilala ka sɔn ka fara an karamɔgɔ kan k'a dɛmɛ a ka baara la vraiment n bɛ foli ni waleɲuman dɔ kɛ an ba ɲuman ye tante Aisha ko Ala k'a mɛn an kɔrɔ a bɛ nafolo in bɔ wari mun na Ala kan'a ban a b'a kɛ hami mun kama ani jɔrɔ Ala k'a bɛɛ dilan ka siri fila du hali bi Ala k'a banba. Wasolon badenya tɔn ka bɔ Yanfoyila cercle la u ye ŋaniya jiraka ka bɛn ni ɲɔndɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye ka jirituru kɛ Medinakurakaw ka kalanzo min bɛ wele ko groupe scolaire Mamadou Jara numéro 2 sigida 2nan na jirituru in kɛra ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ tɔ kanubaw ni tɔndenw bɔra ka caya Fatumata Yaya Kane ni Samba Traoré ka fɔ la. Ni wasolo dɔnsen dumanw ni a dɔnkili dumanw ye u ka laadala folisen dɔ ni o ye jenbe ye o fɔlisenw de kɛra ka wasolo musobaw ka nin baara ninnu don kɛrɛnkɛrɛnnenya na yiri siɲɛ 100 ani ben chargement 2 cɛncɛn ka taa se bɛlɛ ma u ni minɛn caman wɛrɛw o de kɛra ŋaniya yira ye association badenya tɔn fɛ wasolon dugu commune 10 ani 2 musolakaw ni a sifinakaw fɛ Yanfolila cercle kɔnɔ ni ka di kalanso ma Medinakurakaw fɛ ni o ye groupe scolaire Mamadou Jara numéro 2 ye musaka wari min ni o donna ni ŋaniya ɲumanya baara ninnu na wasolon musobaw fɛ o bɛ taa sefa wari 75,000 bɔ ɲɔgɔn la ni o bɔr'u yɛrɛw juga kɔnɔ. An yɛrɛ y'a dɔn sisan diɲɛ sigilen bɛ yiri de ma nɛɛma de ye yiri ye an y'a lajɛ ni an ye yiri turu a suma bɛ se denmisɛnninw ma denmisɛnninw bɛ se ka kɔrɔ bɛ tulonkɛ k'a kɔrɔ mɔgɔkɔrɔbaw fana bɛ sigi a kɔrɔ donc ni yiri turula hali ni sara nɛɛma bɛ s'i ma diɲɛ bɛɛ de sigilen bɛ nin kalo in kɔnɔna na k'a makɔnɔ k'i ka nisɔndiya yira anw fana wasolon ka musow minnu farala ɲɔgɔn kan komi bɛɛ sen ma yan sɔrɔ anw minnu farala ɲɔgɔn kan ka se yan nɔ bɛ ka nin kɛ an fana b'an ka nisɔndiya yira k'a fɔ ko anw fana bɛ yen ko wasolon ka musow balolen bɛ yen. Kabini ni jɛkulu sigi kuma san 1980 wagatiw nin tɔnden ninnu bɔnna maakɔrɔw fɛ tɔn in ma sigi dɔwɛrɛ foyi kama fo ka wasolon ka denw fara ɲɔgɔn kan ni u bɔkolow ani u ka danbew kɔ hɔrɔma don walasa fɛn min ye wasolon dugu commune 10 ani 2 ka se ka ɲɛtagaw sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Mali jamana yɛrɛ tumana min na u y'u da don tɔn in yɛrɛ ka baarakɛtaw ni a ka baarakɛlenw na tɔnden ninnu labanna k'u ka nimisiwasaw yira. Medinakura école in na n'o ye Mamadou Jara de a bɛnna ma a diyara n ye parce que an bɛ an ka premier cycle bɛ kɛ fo entrer en 6e dépotoir min bɛ yan nɔ ni nin yiriw turula a bɛ poussière minɛ dɔɔni denmisɛnninw na sumaya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ yiri bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hinɛ bɛ yen denmisɛnninw yɛrɛ bɛ hɛrɛ sɔrɔ ko la. Wasolon musow ni a sifinakaw ka nin badenya tɔn in u ye nin hakilina min ta ka groupe scolaire Mamadou Jara numéro 2 sɛgɛrɛ a tarɛla kosɛbɛ kalanso yɛrɛ ɲɛmaayaso fɛ. Bi sɔgɔmada na nin kɛnɛ in kan k'a fɔ ko wasolon musow ani denmisɛnninw u ka denmisɛnninw
olu de bɔra ko fo u ka ekɔliso in maintenant kura ekɔliso k'a kɛ ekɔliso ɲɛnɛma ye déjà aw yɛrɛ y'a ye maintenant kura ekɔliso yiri b'a kɔnɔ mais ni u b'a fɔ ko nɔnɔ tɛ jɛgɛ tiɲɛ ni yiri turu in ni bɛna kɛ ko ye ekɔliso in ka sawara bi bonya ka taa fɛ vraiment ni yiri bi yɔrɔ min na hɛrɛ bi ni yiri bi yɔrɔ min na kɛnɛya bi donc an kɔni an wasalen de b'a fɔ wasolo musow ye ko vraiment an nisɔndiyalen don bon yiri fana n'i y'a turu a tɛ kɛ siɲɛ kelen yiri ça demande un entretien an b'a fɛ muso ninnu u k'an dɛmɛ ka yiri ninnu u k'an dɛmɛ u n'u ka denmisɛnninw ka yiri ninnu entretenu k'u lakana voilà c'est kalan k'u lakana. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko wasolo musobaw ani a sifinnakaw ka nin badenya tɔn in a bɛ don fɛn min kadara kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ye jango dɛfu ɲɛkɔrɔla in na kalandenw ka se ka examen kɛ lafiyaw kɔnɔ. Seko ni dongo tigilamɔgɔ Milmo a ye ŋaniya jira kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 9 ye den lasago yɔrɔ dɔ mɔ den lasago yɔrɔ min bi wele ko jigiya bon Dawudabugukaw fɛ Milmo ka nin ŋaniya jira in dɛmɛw olu de do a bi don fɛn min da fɛ o ye k'a fɔ Milmo yɛrɛ bangena octobre kalo tile 9 dɔ di wa dali masa ye mbogotigi saba do a gɛrɛzigɛ la sabanu minnu mɛnɛ bangena ka bɛn ni octobre kalo tile 9 dɔ fɛnɛ ye o kumana o anniversaire in de kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma minnu lasago bɛ nin denmara yɔrɔ in na jigiya bon a ma ladɔnniya k'a fɔ a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo de dafɛ Milimo fɛ Amadu Diallo Ibrahima Kulubali olu kun bɛ u ka sɔrɔlen filɛ. Ne bangena le 9 octobre ala ye n garisɛgɛ sabanu na olu fana nana le 9 octobre tubabu kalo la u b'a fɔ ko mois de solidarité don ɲɔgɔn dɛmɛ kalo donc o ɲɔgɔn dɛmɛ kalo hokumu de kɔnɔna la an y'a ye maa caman ka anniversaire la u bɛ to so u bɛ fêtibaw kɛ k'a yira a fɛn bɛ n ko alhamdulillah voilà n filɛ fêti la mais ala ye sabani ninnu ci ne ma ne yɛrɛ bolo cikan de don k'u lana n yɛrɛ wolodon na a bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ n ye donc fɛn dɔ ye jumɛn ye musomanin saba peut-être denmisɛnnin wɛrɛw bɛ fan wɛrɛw fɛ minnu mako bɛ dɛmɛ la yanni ne ka sabani n kɛ waso ko ye ka anniversaire ba kɛ ma den di yɛrɛ ma ma tɛ mansan di yɛrɛ ma ma tɛ den di yɛrɛ ma donc o hakilina de y'a to an nana nin centre la an ye donna maaw kan dɛmɛbagaw parce que an ye idée sɔrɔ n kelen tun bɛ na ni min ye o tun bɛ dɔgɔya kosɛbɛ donc an donna maaw kan kosɛbɛ Petrobama y'an dɛmɛbaga belebeleba ye Bois Kuma Boakarla maa caman hali ne yɛrɛ wolowolo dɔgɔninw bɛɛ ye dɔɔni di n kɛrɛfɛ n sigiɲɔgɔnw pour que an ka se ka tɔn damadɔ sɔrɔ an ye tɔni kelen sɔrɔ malo la ka macaroni carton damadɔ sɔrɔ ka fourniture scolaire sɔrɔ n'o ye kalanta minanw ye en même temps ka hali finibali dɔ sɔrɔ ani fɛn misɛnninw donc voilà ne contannen don kosɛbɛ parce que centre directrice y'a fɔ cogo min nin na kɛ ni denmisɛnninw n kɔrɔbayara ka video la ye k'a fɔ u mansaw wulila ka na fɛn dɔ kɛ peut-être a n'u fana hakili dayɛlɛ ɲumanya sansi kan bari n y'o de fɔ kuma la maa n'i nana se fɛn fila la n'i ma se tiɲɛni na se ɲali la n'i sera dilanni na fɛn tiɲɛtɔ i bɛ se k'a dilan n'i sera tiɲɛni na fɛn kolon dilantɔ i bɛ se k'a tiɲɛ donc ne contannen don kojugu n bɛ welewele mada kɛ n ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen i kɛra artiste o i kɛra baarakɛla fɛn fɛn ye alhamdulillah ala de ye sɔnnibaga ye maa ka cɛkisɛya i ka musokisɛya tɛ foyi d'i ma ni ala ye minin d'i ma i n'a fɔ a ɲinina kitabubaw kɔnɔ cogo min an bɛ bato sira kan an b'a ɲini ala fɛ halisa ala ka sini kɛnɛya di ka hakili ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma dans ce sens aw yɛrɛ k'aw fo kosɛbɛ maa o maa n'i bɛ nin action ye i kɛra ne ka domaine ye o denmisɛnninya tɛ maa tiɲɛ an k'an sigi an ka hakiliw kɛ kelen ye n'an sɔnna ɲɔgɔn na an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ. kɔni ne contannen don nimisi wasalen don Milimo ye min kɛ bi a diyara an ye a bonyana an ma a ka gɛlɛn an ka artiste ye ou bien Mali faama ye min b'a fɔ a den ma an ka taa i ka anniversaire fêter fantanw fɛ an ka taa kɛ aw ye chance sɔrɔ minnu yɛrɛ ma deli ka anniversaire dɔn dun a se t'u ye u yɛrɛ t'a dɔn yɛrɛ donc n'an taara k'olu fana fɛ a ka d'an ye donc n'a denw mɔna tan o ka d'an ye an bɛ dugawu k'a yɛrɛ ka denw lamɔ ala k'u kisi yatimɛya ma k'u kisi falaya ma. Diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw ka kunu warifa bala Abijankaw fɛ ndolati kɛnɛba min dɔgɔdalen don yɛrɛma hɔrɔnya tu tigɛ bala jamana ɲɛmaa fɔlɔ Stade Félix Houphouët-Boigny
fanga sinamaton ya jira k'a fɔ u bi ɲɔgɔn sɔrɔ yen kɔnɔ ka sanga ni jamanakuntigi sigi kalata ye min bɛ kɛ octobre kalo tile 31 hali n'o y'a sɔrɔla maa bɛ maa la o jɔrɔ bɛ a kɛcogo ɲuman na fan filaw kɔni ye a jira jamana ɲɛmɔgɔw fanga sinamaton k'a fɔ lakana o n'a bonya ɲɔgɔn kunbɛba in da fɛ fanga sinamaton ko u bɛ a ɲini u kanubaw fɛ u ka bɔ maa o maa bɛ ko ni wari basigi ka di ye k'i ka na ko a ko maa kana sira ka sabu kɛ lakana o bɛ ko da fɛ jamana ɲɛmayaso babu sentigi Mamadu Ture ale y'a jira k'a fɔ ale jɔrɔn tɛ jamana fanga sinamaton mana fɔ ko u bi wuli ka jɔ kɛ jango kalata kuma ɲɛkɔrɔ a y'a ko maa man ka fɔ k'i bi o filɛ kojugu ye min ka gɛlɛ olu ma u k'u jando de ka fɔ de ko u bɛ taa bila cɛni mina de kɔnɔ wali kɛlen k'u bɛ taa kumaw de fɔ kumaw minnu bɛ taa kɛ jamana cikanw ye ko yɔrɔ kɔni na k'u tɛna ɲɛ kɔrɔ n'o tɛ ni fanga sinamatɔ kɔni bɛnkan banga kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ a b'a ka kɛnɛba sigi jango kalata ɲɛkɔrɔ k'o bɛ kɛ maa minnu fɛnɛ bɛ yen sa ni olu tɛna taa kɛnɛ kɔnɔ ni olu ye tɛmɛsenamaw ye ka taa kɛ sababu ye ka olu kɛ ka dɛsɛ k'u ta yɔrɔw lasɔrɔ a y'a ko yɔrɔ in kɔni bɛ sɔn ka kɛ ko lɔ gwɛlɛya ye fanga sinamatɔw ye a jira k'a fɔ olu yɛrɛ kɛ mɛ ka kɛnyɛrɛ ye lakanajɛkuluw fɛnɛ ɲini k'olu fara jamana taw ka jango kɛɲɛkɛ kana kɛ Benengaw fɛ fanga sinamatɔw ni forobatɔw gɛmɛ ka jira k'a fɔ Benin jamana bɛnkanbanga bɛ ka segin kɔ a bara ta don dɛmɛnenw na jamana in kun jateminɛ kun bɛ ka kɛ ɲamadafɛn ye bɛnkanbanga sinsinni na diɲɛma fɛ jango san 1990 farafina jamana fɔlɔw minnu sina ka jɛni bɛnkanbanga ye ni o kɛra démocratie ye Benin jamana bɛ o jamana galew la nga fanga sinamatɔw ni forobatɔ ɲɛmaw farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ kabini Patrice Talon nana Benin jamana ɲɛmaya la san 2016 ko bɛnkanbanga bɛ ka nasi Benin jamana kɔnɔ ko fɛn min bɛ o sɛmɛndiya u bolo faransiikaw ka jɛkulu dɔ bɛ yen ko Office français de protection des réfugiés et des apatrides maa minnu bɛ yen ni olu ye maa degunnenw ye u ka jamana kɔnɔ n'u yɛrɛ ɲinibaatɔ bɛ se ka taa kalifa ko Benin jamana tɛ o n'a ɲɔgɔnna yɔrɔ jɔlenba ye bilen o kɔrɔ ye ko danaya yɔrɔ tɛ bilen fanga sinamatɔw yɛrɛ sina ka o ko yɛrɛ tɔ ta k'o don bala nga Patrice Talon ka fanga babu sentigi ni o ye Alain Urunla ye ale ko fanga sinamatɔw ka laɲini ye nin de ye k'u ka jamana cogoya tiɲɛ diɲɛ ɲɛfɛ n'o tɛ ko a bɛ se ka dɔn cogo jumɛn k'a fɔ jamana dɔ bɛ Benin jamana jateminɛ ka kɛ jamana ye jamana min ye hakɛ buruja jamana ye ko jɛnsɛrɛgɛ naani tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ diɲɛ manga ma jamana ma degunnenw bisimilali ma Haut Commissariat des Nations Unies aux réfugiés HCR k'o kɛ mɛ ka Benin jamana kɛ jamana jɔlen ye bibi ngɔni na maa si tɛ se k'a fɔ ni jamana ɲɛma Patrice Talon b'i kanbɔ ka mandat filanan ɲini walikɛla t'a ɲini nka fanga sinamatɔw kɔni kɛ mɛ k'a jira k'a fɔ a siga kana ye maa na fɛn min ye ko yɛrɛ lɔ gwɛlɛ ye o ye jamanakuntigi sigi kalata o kan ka kɛ an n'o cɛ yɛrɛ kalo 6 don nka jamanakuntigi sigi kalata in n'a tora ka kɛ bɛ a bɛ sɔn ka kɛ fanga sinamatɔw kɔ ka sabu kɛ yɛlɛma donna kalata sariyaw la kɔsada in na Patrice Talon ka fanga fɛ min nsɛbɛ kɔrɔ kɛra sababu ye ka degunba lase fanga sinamatɔ ɲɛmɔgɔw ma o sariya se ye a jira k'a fɔ walasa i ka daga k'i kanbɔ ka jamana ɲɛmaaya ɲini fo k'a sɔrɔla wasaden dɔw kɛra i ka denfa ye u ka mako parrainage wali kelen sigida ɲɛmɔgɔw maire dɔw olu ka kɛ i ka denfa ye o dun a jateminɛ bɛ k'a ye k'a fɔ kabini san 2019 o sariya se in dara k'o don ba la jamana ɲɛma n'a ka fanga fɛ san 2019 kalataw minnu kɛra wasadensigi kalata fanga sinamatɔw ma se ka ye ka sabu kɛ sɛbɛnfurani dɔw fɛnɛ kun bɛ yen a kun jiralen kun don ko fɛn minnu ka diyagoya sɔrɔ i bolo o fɛnɛ sɔrɔ man di fanga sinamatɔw ma se ka ye wasadensigi kalata la wasaden fanba bɛɛ kɛ bɛ jamana ɲɛma Patrice Talon ka maaw ye san 2020 avril kalo fɛnɛ na sigida ɲɛmayaso ɲɛmaya ɲini kalataw minnu kɛra municipal fanga sinamatɔw fɛnɛ ma ye o kɛnɛ kan maires dun de ni wasadenw de bɛ kɛ denfaw ye o kumana fanga sinamatɔw ni o maa tɛ u bolo u bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye cogo jumɛn o de y'a to u farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ Patrice Talon ka fanga kɛra sababu ye ka Benin jamana ka bɛnkanbanga segin kɔ
Nigeria jamana ɲɛma Muhammadu Buhari kunbɛ wasablo kɔnɔ Nigeria jamana kan ka labara ni musaka min ye budget san 2021 ko jira bɛɛ lajɛlen la. Musaka in musaka girinba do ka sabu kɛ a ka ca ni san 2020 ta ye don min na Muhammadu Buhari b'o jira. A jirala k'a fɔ euro wari miliyari 28 kunkanfɛ Muhammadu Buhari ye o de jira wasablo kɔnɔ k'a fɔ ni dɛsɛ ma kɛ o de na kɛ ka sa musaka ta. Nga min ye jamana yɛrɛ ye a bɛ degunba kɔnɔ o de y'a to maa caman zigan bɛ nafolo in na se ka sɔrɔ cogo jumɛn. Bawo Nigeria yɛrɛ jamana sɔrɔ fanba dulon bɛ fɛn min na ni o ye taji ye o bilama sɔngɔ bin bɛ diɲɛ seleke naani juwabaw la. Wa coronavirus bana yɛrɛ fɛnɛ kɛra sababu ye ka daw suwa jamana ni fan caman jɛ o bɛɛ bɛ dɔ bɔ sɔrɔ la. Muhammadu Buhari kɔni y'a jira k'a fɔ jamanadenw ka sigi n'a ye k'a fɔ jamana nafa sɔrɔ siraw minnu bɛ yen ni o ye produit intérieur brut PIB k'a fɔ o na kɛ sababu ye ka nafa de ladon san 2021 kalo saba fɔlɔ kɔnɔ wa k'o kantɛrɔ ko nka k'u na cɛsiribaw kɛ min bɛ se k'a to wari kɔni bɛ se ka ɲini ka woyi n datugu. Caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ a n'a ɲɔgɔnna la se bɛ sɔn ka kɛ diɲɛ seleke naani warisobaw de ma olu ka se ka Nigeria jamana dɛmɛ dɔnɔ na siraw fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ Nigeria jamana ka sɔrɔ fanba min ye taji ye nafolo min bɛ bɔ kɔ ka don a sababu la Nigeria jamana kɔnɔ 100 sara la jɔ mɛ ni 90 ye wa jamana yɛrɛ bɛ labara ni musaka min ye sa kɔnɔ n'i y'o sigi sigiyɔrɔma 3 a kelen jɔ mɛ ni 2 ye. O de y'a to maa caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ nin jamana ye min ni a ma biti jɔ maa miliyɔn 200 la degunba bɛ sɔn k'a sɔrɔ ni o ye gwɛlɛya ye wa nin tɛna ka siɲɛ fɔlɔ ye a ko gwɛlɛya ye bawo san 2016 ni san 2017 gwɛlɛya kɛra Nigeria jamana kɔnɔ fɔ a kɛra sababu ye cakɛda caman datugura. O bina k'u kelen kan n'o ye musaka ko ta fa ye Maroko masakɛ Mohamed Sise fɛnɛ ye laseli kɛ jabaranin na ka sanga ni ayiwa sa bɔliba ye san o san a bɛ bɔ n'a ma ɲa k'a fɔ wasadenw kan ka don u kama ko session parlementaire. Mohamed Sise Maroko masakɛ a tɛna se ka doroko maaw la o de y'a to a ye laseli in kɛ jabaranin na a hakilinata ye min ye jamana jɔli la musaka ko ta fa fɛ a sidɔn bɛ k'a fɔ Maroko degun bɛ kosɛbɛ kɛnɛya ko ta la bawo coronavirus bana kɛra sababu ye ka sɔrɔ yoboyaba Maroko daw tugura ani jamana caman jɛ wa Maroko coronavirus bana ni min tɛ ka fara ka o tɛ ka bɔ a la ka sabu kɛ bibi na maa ba saba ani 445 kura yira coronavirus banabaatɔw la a bɛ maa min na o ye maa ba 146 ni 398 ye maa ba 2 ani 530 a kɛra sababu ye k'o bɔnɛ o nin na. Septembre kalo labandaw la Maroko warisoba kun ye a jira k'a fɔ san 2020 min n'an b'o la musaka ko ta fa gwɛrɛndɛba bɛ a kan o de y'a to nafolo minnu kan ka se ka kɛ sababu ye ka jamana jɔ o sɛbɛkɔrɔ korona 100 sara la 6 ngɔri 3 dɔrɔn ka sabu kɛ danjɛw minnu datugulen don Maroko jamana ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ wa sanji ko ta fa fɛnɛ fɛ ji tɛ ka labɔli kɛ sɛnɛ ko ta fa fɛ nin bɛɛ bɛ na ni gwɛlɛya ye jamana kɔnɔ o de y'a to Mohamed Sise ka laseli senfɛ jabaranin na a ko labɛnw minnu kɛra don dɛmɛnenw na ka kɔrɔ coronavirus bana nani bi cɛ ni o ye ka cakɛdaw dɛmɛ kɛ n yɛrɛ ye binaku kan ni foroba cakɛdaw k'o bi to sen na min ye euro wari miliyari 1 ani kunkanfɛ ɲɔgɔn na ye o kan ka don maaw dɛmɛ ni dafɛ ni ka sɛnɛkɛyɔrɔ caman fɛnɛ labɛn hectare miliyɔn 1 ɲɔgɔn na k'o bila sɛnɛkɛlaw ka bolo kan dɛmɛ ko ta fa fɛ hali bi maaya nasira kan maa miliyɔn 20 ani miliyɔn 2 ɲɔgɔn na olu na lajɛ k'u furakɛ jamana bi jɔ ni u ka furakɛli ye maa miliyɔn 5 ɲɛnatigɛw la minnu bɛ taa sɛgɛnnafiɲɛ bɔ la olu fɛnɛ jɔ bi kɛ ni olu ka hakɛ dɔw ye denbayaw minnu bɛ yen ni tɔrɔmɔɲɔ kan ka jɔ olu ye u kama ko allocation familiale o fɛnɛ o bɛna jɔ olu ye min ye denmisɛnnin miliyɔn 7 ɲɔgɔn na ye u si sen bɛ kalan na don ye jamana ɲɛmaaw fɛnɛ na jɔ ni olu ye Maroko masakɛ Mohamed Sise ka fɔ la. Faransikaw ka den min minɛnkun bɛ Mali cɛcɛw kan ni o ye Sophie Petronne ye san 70 ani san 5 a bɔlen Mali dafɛ a bisimilala Faransi faba Paris kɛrɛfɛ Emmanuel Macron ni a denkɛ ni a masurunamaw olu ye a kunbɛn ka bɛn ni juma octobre kalo tile 9 ye tile camancɛ kumaw. Emmanuel Macron y'a jira Sophie Petronne na k'a fɔ ale nisɔndiya bɛ ni a yeli ye a faso kɔnɔ a bisimila
an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a denkɛ ani kɛnɛya tigilama dɔ olu fɛnɛ kun bɛ kunbɛli yɔrɔ la Sophie Petronɛ a bɛ kɛnyɛrɛ dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ de ɲɛmaaya la min ni a bi ɲɛ denmisɛnninw ma baloko juguya kɛmɛ ka denmisɛnninw minnu sɛgɛn Mali jamana kɔrɔ yan b'a fɛ Gawo kɛrɛnkɛrɛnni ɲɛna san 4 ɲɔgɔnna a y'o de kɛ maaw bolo minnu ɲɛ a ta ka tunu ni a ye ani maa caman bilara ɲɔgɔn fɛ Italikaw ka maa bɛ o la ani keretiyɛnya ɲɛma dɔ prɛtiri ani Sumaila Sise ni ale fɛnɛ kun minɛnen kun don an b'aw ladɔnniya k'a fɔ dimanche ani tarata aya wulikajɔw kɛra sababu ye ka u bɔ bolo la. Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump coronavirus bana yera la nka o tɛ ka bali a k'a fɔ k'a b'i kɛ yɛrɛmangutu kan ka sabu kɛ jamanakuntigi sigi kalata o bɛɛ senna Amerikikaw fɛ Novembre kalo tile 2 don. Donald Trump sibiri a y'a yira k'a fɔ yɛrɛmangutu baaraw ku ɲɔngiri la nka u bi warawuli ko kura ka sabu kɛ a ka d'a ye mara bɛ mara la a ka taa ye hali bi ka kuma kanubaw fɛ min bɛ se ka to danaya bɛ se ka da a ka mandat lanan sɔrɔ nka kabini kelen ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Barack Obama ka fanga ɲini dɔ démocratiw ye olu ka ɲɛmaamuso i n'a fɔ a y'olu ɲɛ bɛ a la cogo min na wasabulon kɔnɔ Nancy Pelosi ale ko ko u kɛmɛ ka jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛ Donald Trump ka kɛnɛya nɔk'u taama ka sabu kɛ a man kan bɛnkan man kan jamana kɔnɔ jamana ɲɛmaa banabaatɔ a k'a fɔ k'a b'i kɛ baara kan ni ko taara bɔ a la bɛɛ a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka fiɲɛ ye a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen jaki ye o tumana ka jateminɛ kɛ n'o y'a sɔrɔla ani jamana ɲɛmaaya in ka kan kɛnɛya in bɛ cogo jumɛn o bɛɛ lajɛlen ka se ka jateminɛ a nɔfɛ laɲini ye o ye Donald Trump ye a jira k'a fɔ ale kɔni ni Joe Biden ka ɲɔgɔn sɔrɔ ko filanan min kan ka kɛ jabaranin na a tɛna se ka kɛ ka sabu kɛ a labɛnbaw ye taabolo min fɔ o t'ale hakilina ye ka fɔ de k'u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɔlɔlɔ de ka jabaranin ka kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ k'o man d'e ye ni Joe Biden kɔni dan b'a yɛrɛ la u ka ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛŋɛ u ka kuma ɲɔgɔn ye jamanadenw k'u fila lajɛ k'u dɔngɔ ta u la k'o de ka d'a ye nka Joe Biden ka babu sentigi y'a yira k'a fɔ Donald Trump sirannen de don ka sabu kɛ a ye baara min kɛ Amerikɛ jamana kɔnɔ n'a siga bɛ a baaraw la a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fiɲɛ caman de bɛ baara in na n'a tora ka sɔn kuma mɔ bɛɛ ko fiɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na da kɛnɛ kan k'o de y'a to k'a bɛ k'i murukuru dagoya ɲɔgɔn sɔrɔ ko filanan in kɔrɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ don nataw la Donald Trump kan ka ye Sanford Floride mara la k'a ka mankutu baara dɔw kɛ yen o de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye ka foli ni waleɲuman dɔ lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Seri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o ye Kafunɛ Bacili ye yan'o cɛ a k'an bɛn diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.